Faransi ale y'a laɲini k'a yira k'a fɔ ko a ka volu kɔni bɛna daminɛ Mali la tuguni nka Mali autorité maaw kɔni ma yamaruya d'u ma fɔlɔ. Aruna Ture ni ale yɛrɛ kɔni kun ye ministre kɔrɔ ye an ka jamana kɔnɔ ko ale bilala ka taa kasobonba kɔni na. Niger jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye min ye ONU ka coordinatrice min bɛ yen nɔ olu kɔni ye tile 3 bɔ ɲɔgɔn d'a ma k'a k'a ka minɛn fara ɲɔgɔn kan ka taa ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la. Polisi ale ni min ye protection civile olu kɔni bɛna recrutement kura dɔ kɛ ni u bɛna maa 700 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni ta. An balimaw aw bisimila ye an ka bidon kibaru kɛnɛ kan. Kibara fɔlɔ o bɛ tali kɛ min ye Air France ye ko olu kɔni kun ye lase dɔ kɛ min ye octobre kalo tile 11 k'a yira k'a fɔ ko u ka volu kɔni bɛna daminɛ Mali la octobre kalo tile 13 kɔnɔna la. O senfɛ gouvernement y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ma jɛn n'a ye sabula olu ma yamaruya d'u ma k'a yira k'a fɔ ko u k'u ka baaraw kɔni daminɛ Mali kɔni dugukolo sanfɛ. Gouvernement ye sɛbɛn bɔ a ka sɛbɛn kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko min ye Air France ye ko u yɛrɛ de wulila k'a fɔ ko u b'u ka baaraw kɔni jɔ Mali kɔnɔna la ko k'a sɔrɔ u ma ɲɛfɔli kɛ olu ye ko wa u ma yamaruya ɲini olu kɔni fɛ. No o yɛrɛ kɔni bɛ kalo damadɔ kɔni bɔ an ka jamana kɔnɔ. O senfɛ min ye Mali autorités ye ko walasa Air France ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ olu kɔni bɛ ka kuma ɲɔgɔnya kɛ a ko la u bɛ ka jateminɛ kɛ n'a sɔrɔ Air France kan ka segin ka na Mali la walima n'a ma se ka segin ka na Mali la nka olu kɔni ma yamaruya d'u ma fɔlɔ ko sabula u tagacogo u ye min kɛ ko o kɛra sababu ye min ma bɛn olu ma ko olu kɔni tɛna jɛn maa ma ni bɛna baara kɛ Mali kɔni kɔnɔna la i b'a kɛ ni Mali kɔni ka danbe ani a ka bonya kɔni kɔnɔna la nka a ka wuli yɛrɛ ma k'a fɔ ko e b'i ka minɛnw ta k'u ka baara kɔni bila ka tila k'a fɔ ko e bɛna ta tuguni don b'i ja ko o jamana tɛ Mali ye o de hukumu kɔnɔna la min ye Air France kɔni ye ko u kun ye lase kɛ k'a yira k'a fɔ ko u b'u ka volu kɔni daminɛ an ka jamana kɔnɔ ko o kuma ninnu tɛna kɛ sabula min ye an ka gouvernement ye ko ale kɔni ma autorité d'u ma u ka segin ka na Mali la fɔlɔ nka ko kuma ɲɔgɔnya kɔni bɛ sen na ni min bɔra la olu kɔni bɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya. Ayiwa kunnafoni dɔw y'a yira k'a fɔ ko maa dɔw de kɛra sababu ye ko kɔni yamaruya sɛbɛn kɔni di Air France maaw ma ni ale yɛrɛ kɔni ye ANACI yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔ ye ni o ye cakɛda min bɛ an ka épingle jigiyɔrɔ la ni a tɔgɔ ye Agence nationale de l'aviation civile ni ale yɛrɛ ɲɛmɔgɔya kɔni ye Dirisa Kone ye ko ale de kɔni kɛra sababu ye ko kɔni yamaruya kɔni di an ka kunnafoniw kɔni na nka kunnafoni kelen y'a yira k'a fɔ tuguni ko tuma min na gouvernement kɔni kɛra k'a ka sɛbɛn bɔ k'a yira k'a fɔ ko olu ma yamaruya di Air France maaw ma ko ni maa kofɔlen ale kɔni bɔra a place kɔni na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka yira k'a fɔ ko yuruguyurugu kɛlɛli ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la o senfɛ min ye Aruna Ture ye ni ale yɛrɛ kɔni kun ye IBK ka ministre kɔrɔ dɔ ye ko ale kɔni bilara kasobonba kɔni na. Ayiwa kunu min kun ye octobre kalo tile 11 ye kunnafoni bɔra ka yira k'a fɔ ko Aruna Ture ni a ye ministeriya caman kɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga wagati la ministre de la jeunesse et des sports a y'o kɛ ani min ye ministre de la communication et de technologie a y'o fana kɛ o senfɛ min ye Aruna Ture ye ko ale kɔni bilara mandat de dépôt la ko ka sababu kɛ Sécuriport kɔni ko ye. Ayiwa hakililajiginanba yɛrɛ la k'a fɔ général Salifou Tarawele ni ale fana kun ye Ibrahim Boubacar Keita ka ministre kɔrɔ ye ale fana welela k'a datugu ni ko kelen de la uti kalo tile 31 kɔnɔna la k'a sababu kɛ min ye Sécuriport ye ni ale ye cakɛda min bɛ an ka Mali pankuru jigiyɔrɔ la ko yuruguyurugu caman kɔni yera u ka baara la wa ko min yɛrɛ ye u ka nafolo mun kan ka jigin an ka impôt la ani hakɛ min sara an ka gouvernement ye ko o wari ninnu maa t'a dɔn wari ninnu taara yɔrɔ min kibaruyaw bɛ ka yira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu ko u sen bɛ ni wari ninnu tununni na ko sabula wari caman de tununna wa olu yɛrɛ kelen tɛ ko min ye directeur kɔrɔ caman ye ko u welenen don i n'a fɔ impôt directeur kɔrɔ dɔ ani min yɛrɛ ye aéroport directeur kɔrɔ dɔ ye ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni tɔgɔ bɛ nin liste in na ka yira k'a fɔ ko u ye wari dɔ kɔni ŋanamu nka hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ni min bɔra la an n'o dɔw tulo kan an ka don nata kibaruyaw kɔni na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan an bɛ kunɲɛfi Niger kan a yira k'a fɔ ko Niger jamana ɲɛmɔgɔ k'u y'a laɲini k'a fɔ ONU ka coordinatrice min b'u ka jamana kan k'a ka taa ka bɔ yen tile 3 bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔnɔna la. Ayiwa kibaruya min sera ma koɲɛ la olu y'a yira k'a fɔ ko min ye octobre kalo tile 10 ye Niger jamana kuntigiw ko olu ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min kɔnɔna la o y'a yira k'a fɔ ONU ka coordinatrice min b'u ka jamana kan ko ale k'a ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ko ka taa ka bɔ Niger wa ko u bɛ tile 3 de kɔni d'a ma. Ayiwa ko o tagali yɛrɛ ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ o de k'a yira k'a fɔ ONU ka assemblée générale dɔ senfɛ ONU maaw ma sɔn ka yamaruya di Niger kɔni lasigiden ma ale ka taa kuma Niger tɔgɔya la. O hukumu kɔnɔna la o kɛra nisɔngoya ko ye ka ɲɛsin Niger kɔni jamana ɲɛmɔgɔw ma ko olu fana ye sɛbɛn bɔ ka yira k'a fɔ ko ONU ka lasigiden min b'u ka yɔrɔ la ko a ka taa ka bɔ yen sabula olu ka jateminɛ kɔnɔna la o y'a yira k'a fɔ ko ONU maaw ani Faransi kɔni jɛlen bɛ da kelen fɛ k'u ka bɛnbɛnbɛn siri Niger kɔni kama ko o de hukumu na olu tɛ fɛ min ye ONU maaw kɔni ka ni représentante ye ko a ka taa ka bɔ olu ka jamana kɔnɔ. Ayiwa an b'a ladɔnniya ka yira k'a fɔ ko kabini Niger jamana kuntigi kura ninnu kɔni sigira juillet kalo la
n'u ma filanan kɔni gɛnnen ka bɔ Niger kɔnɔ la maa fɔlɔ o kun ye Faransi lasigiden o fana kɛra fɔngɔ ɲɔgɔnya dɔ kɔni sen fɛ ni u kɔni y'a laɲini ko ale min ye Faransi kɔni lasigiden o ka taga be nka Faransi yɛrɛ kɔni kun ma sɔn nka kɔsa in na Faransi sɔnna ka yira ka fɔ k'u ka lasigiden min kɔni be yen nɔ ko ka taa wa min ye ONU fana ta ye an sigilen bɛ o kɔnɔ ni o tile 3 kɔni dafara nka ONU kɔni ma jaabili kɛ maa kɔni t'a dɔn ni ONU ka lasigiden ale bɛna to Niger walima n'a minɛ ka taga bɔ Niger sabula ONU mɔgɔw ka kumakan olu y'a yira ka fɔ ko an bɛ wagati min na bi min ye Niger kɔni jamana kuntigi ye olu kɔni tɛ olu reconi fɔlɔ kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka yira ka fɔ ministre de la sécurité et de la protection civile ale ye sɛbɛn bɔ ko ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ka yira ka fɔ ko tali kura dɔw bɛna kɛ sen na o tali ninnu olu kɔni bɛ sifilakaw de kɔni ko fɔ ayiwa ko min ye polisi ale ni protection civile maaw ko olu kɔni mago bɛ min ye maa 700 kɔni na ɲina san kɔnɔ n'o ye san 2023 kɔnɔna ye ayiwa o kun kɔnɔna la u bɛ ka yira ka fɔ min ye polisi national ye ko olu mago bɛ maa 600 de kɔni na ni olu bɛna kɛ gardien de paix wa min ye protection civile kɔnɔna la ko olu mago bɛ maa 100 de la ni olu bɛna kɛ sapeur du harin ayiwa ni sɛbɛn ni ne kɔni bɔra min ye ministre de la sécurité et de la protection civile la ka wele bila sifilaka bɛɛ lajɛlen ma maa o maa ni yɛrɛ b'a dɔn i bɛ se ka ni baara in kɔni kɛ ni a kanu b'i la k'i ka wuli ka taa i ka sɛbɛnw kɔni bila walasa recrutement mana ni Ala ye garijɛgɛ ye fara ci i bolo bɛ se ka bila i ma ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn an ka don kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan